Assalamualaikum. Balma salamana sigilanga emission mandika yana emission damina amanga solin maga no ya Allahumma salli ala sayyidina Muhammad al-fatih lima qulqa wal khatim lima sabaqa nasr al-haq bil haqq wal hadi ila siratil mustaqim haqa qadrihi al-miqdar al-azim angla solin maga amna do nga faida ko na faida jumendo mo ma doni muni nafa kama nala kra sonama amna do alisa sungolo hukmu faida ko na mo be sega nafa soro muna parce que nema fili nema ina dogo kungule flana ko no ban duni soro alaga inana no sungolo di islam ko ni sungolo yimo wajibi ni darula galante alaga timi ko manda an islam belajile mo alaga musaka no ganye toujours amna do nafa jumende ko na sarakati bolomo bo mo mi alisa ni be fa sungolo nyasigi o grebu ka de akuma fo ni e chai siguro demi sabasa ni muso siguro demi nanika nanisa iki hamid daga ika ta diga so la je ka feza ka tieni tede nala so no ni hamid do ka ko feze yo feze tugom na alam na soro do dali ika nyindi vel ka yi bisegi yera sutura tugom na ka hina mogola waskolo muzito fulene mo ni hamna geladi be ela banakuka sorokuka dubbe malakuka lam dawde bo fina idogale ko nga ka marokulo tanduri balmage balmam to hamid daga ka ta dim mo na kaka aka chala fa aka tilka temali karamo ka kalwaka sika controla no de fa yana ngo donne fulane donne kuma abini ka gala donne parce que donne mun dugulendo de ka tamu bangne do wa toujours jela tika fon ni ba ka kan ala kama ko yukele adama din kana yera kundanga adama din kana ban yere wa adama din kana hasira ka mokola toujours ala rabe mo gra sagan na kashi mo mini jogo kala ye kwa e kana alera ala bato fe ngini fe mo che ne dasigi wala ala be hina do dimo o hinen kama be kila to be ka do islam ala parce que nyen fo iti karaba toujours mo de fo karamo ko place do mo yinno ko place do karamo te ala ikira te ya fam sababu tugude do ngani sababu tigi mo fana do e mo client kana ngalon tigi e mo karamo ko ya fam kana fe ba fo na tila parce que tina d'ailleurs maloli mo ibina ben moli fe parce que bebina ne don ko taka la jabi don yere bi la garli dinga bade kono bo aduma soro fo la asorla an yere karamo ko de fe toujours mo de fo adama de ti se fam na kan ise ka fo wa kana fendi mo ko ka ka yere mamun korobo ye fe korobo ka tien ni odi aka chala fe ebi baraka de doni na okele ebi doni kuma foja ebi bunya se karamo ko mo munu mina parce que dina tike wati nera musique level don la bina ge ba fane kuntia bo fembi buida kono ni mando ni mo ya ke ali mo re sigi no o kelen kumai mo be dola ngane fembe bonne da kono ni mante ni mo ba ke ka be mo de churu e ba ya abla karli do toujours mo o faida no o misay de di nya kara mo bela jile mo e ka donda muyi no asore be baram do hakikala daw kele madama de ta bedo emu vlene ka fo ke bi sa bela ko do tinyelen do ere bulu bela ka me e tala ko fura era soro ba adama din kan yere dami ka ta ko mo be ni fangati sa koro ala de bi se ka ko bege wala ra ko ale bi so ko be mo deli an sabali konnana ya famu o konnala lisa sungolo konnana na amina a faida di faida jumendo do amina di tamuro ka lisa parce que toujours mo mi ni bi fe sungolo konni ka se ka anya sigi de ke tamuro dem bi woro ani woro ou bien kemoro ani bioro ni woro yera ba la jani isebi kemuna ige hamin daka ni hamin daka sisan soro ko galambila ibi faka majani suma soro jumendela e ka barakata parce que nyo de fongo mo ko chiti war glaso ono war soro le sababu do di ka kata de la ibi baram ke nala no sababu ka majo wa fam fama ba ka million du fana bi ka million do ba ka mobile boli fana bi ka mobile boli ya fam nga war tu soro daka suno ko de la toujours mo de fo moru nyana ka wuli ka barage barage mendudu shufa bara parce que mo se ka shuba bas no kala fana ko klefe bi tan soro parce que ni ko ni sona karam ko yamo e bi so adi ko fana mo wa bi so fana amajike fana mo ya famu wa bi kuma fo ko fana do o de kama bi meni ka bunyai nala ni kira sona mo ni hamido ka tamoro dembi woro ni woro ka o bi ke mo woro ni woro ka e bi sura ka
a di denmisɛnninw ma nka denmisɛnnin min I b'a di denmisɛnnin dɔgɔyalen kɔni ka kɛ mɔgɔ 14 ye hali n'a yɛlɛl'o sanfɛ o kɔni ka ɲi nka a dɔgɔyalen ka kɛ mɔgɔ 14 parce que 14 kɔrɔba de b'o la ale bɛ bɔ ni muso simara 2 de ye hinɛ de b'o la I y'a faamu cɛ o cɛ muso o muso n'i y'o k'i ka sunkalo musaka ko kama Ala bɛna fanga dɔ du I la fanga min bɛ yen nɔ n'i mɛnna ka mun ɲini o kɔfɛ fana mɔgɔ min bɛ yen I bɛ bolola baaraka misɛnmaninw de kɛ sɔrɔko jɔlen don sunkalo yɛrɛ kɔnɔ an bɛ bin dɔ wele ko kangaliba ni diɲɛ bɛɛ b'a dɔn a ka ca Ala fɛ caman de b'i sun tigɛ n'ale I bɛ kangaliba bulu de ɲini wari da la n'i ko elimalu n'i y'a hindu bɔ a bɛ bɛn 102 de ma I b'a jate den 102 n'i ye cɛ I jija I k'a tobi I ka koko 3 k'a la I ka min ko 3 k'a la n'i ye muso I jija I k'a tobi I ka koko 4 k'a la I ka min ko 4 k'a la n'i ka wari a ka ca Ala fɛ kɔni sunkalo kɔni kɔnɔ e ti I bolo ja Ala ka jɔ ye kangaliba kasa ka bɔ cogo min na Ala bɛna kasaja dɔ d'i ma I ka sɔrɔko la I bɛ se ka mun ɲɛ sɔrɔ I ka baara kɛta la ka sɔrɔ a ma kɛ ni deli ye n'Ala sɔnna ma faada damadamani de kuma an bolo an bɛ mun da mɔgɔw tulo kan kɔnɔna na baara kɔnɔna na mɔgɔ min n'i bɛ Laginɛ I bɛ fɛn min mɛn Lamini Dawu ka émission na bi bi in na kɔni a b'an ka muso dɔ bolo Laginɛ n'i mago b'a la I mago bɛ fɛn min na n'i ye weleli kɛ n'Ala ni kira sɔnna ma numéro bɛ d'i ma a ka ca Ala fɛ I bɛ fɛn ninnu sɔrɔ yen I y'a faamu an ka dépôt kɔni a dayɛlɛla Laginɛ sisan siga tɛ mun na a b'an ka muso dɔ bolo o cogo de la dakuru damadamani de kuma an bolo ka da client tulo kan o kɔfɛ taama dɔ bolo dalen don an bɛna segin Burukina après ka taa Ivoire n'Ala ni kira sɔnna ma yanni ka taa se selinjini ma parce que bɔra dugu o dugu la n'i ye bonya sɔrɔ yen segili mɔ yen ka taa yen o ye diyagosa ye parce que an bɛna taa dépôt 2nan dayɛlɛ Wagadugu o de y'an taa kun ye n'Ala sɔnna ma ko mɔgɔ mɔgɔ n'i bɛ Burukina k'a ta bila ka taa bila sunkalo tile 10 laban na n'Ala sɔnna ma ni mɔgɔya min bɛ yen I bɛ se k'i ka ko préparer a ka ca Ala fɛ ni gɛrɛbuka ɲɛ fana bɛna kɛ 4 ye wassalamu alaikum warahmatullahi taala wa barakatuhu